Fiyenjugu ni sanjiba n'a bɛ wele ouragan Milton ye tiyenniw kɛ yɔrɔ minnu na Floride mara kɔnɔ Kunu kari États-Unis jamana kuntigi Joe Biden taara kasaratɔw lajɛ yen. O senfɛ a y'a fɔ ko tiyenniw minnu kɛra mara in kɔnɔ fiyenjugu in kosɔn u bena u dɛmɛ ni dolari wari miliyɔn 812 ye. This funding will not only restore power, dɛmɛ in bena tɔ kuran bena ko kura n'a tigɛra fiyenjugu in ni sanji in kosɔn mara in kɔnɔ ani dɔ bɛ fara kuran barika la walasa kuran tigɛ bɛ se ka ban cogo min na bawo waati yɛlɛma in kosɔn sanko bɛ sen na halibi nga fiyenjugu in kɔlɔlɔw kosɔn kunnafoni kolonw carili cayara teliyala jamana kɔnɔ o ye degun lase jamana kɔnɔ ko minisiri Alejandro Mayor Kasma. It is extremely pernicious. We have individuals in tiyenniw kɛra kosɛbɛ o la mɔgɔw mako bɛ dɛmɛ na n'u n'a ka kan nga u tɛ ka dɛmɛ ɲini kunnafoni kolonw cariliw kosɔn wa an mako bɛ ɲɛmaw la walasa k'o kunnafoni kolonw nkalontigiya ka dɛmɛw kɛ. Demokratiw ka fanga ɲinina Kamala Harris ye nin dɔgɔkun in kɛ Californie sahel yanfan na sibiri dɔn a farala lakanatigiw kan walasa ka kasaratɔw dɛmɛ fiyenjugu in kɔlɔlɔw kosɔn k'a sɔrɔ jamana tilebi yanfan fana la sanji ni fiyenjugu ye kasaraba de lase mɔgɔw ma. Min ye Kamala Harris sina ye jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump ye Joe Biden ka baara taabolo jalaki ka ɲɛsin fiyenjugu in kasaratɔw ma. Donald Trump ka ɲɛma dankan jamana kuntigi kalata la J.D. Vance a ɲininkara kari dɔn bɛnkan min tun bɛ u ni marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin kasaratɔw dɛmɛli ma. O senfɛ a y'a jira ko républicainw ka politiki tɔn ka dɛmɛ marabagajɛkulu ma sɔn ka bila ka taa di kasaratɔw ma. Fiyenjugu in kasaraw kɛra mara min kɔnɔ wasadenw b'u tɔgɔ la wasaden bulo la u bɛ kasaratɔw kɛrɛfɛ u y'a jira k'u ye Maison Blanche wele walasa mɔgɔw bɛ se ka dumuniw ni ji sɔrɔ cogo min nga ne hakili la fɛn ma sɔrɔ yan Marta. An ye jaabi min sɔrɔ marabagaw fɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ a tɛ wasa kɛ. Fiɲɛ ni sanji kasaraw ye dadigi kɛ minnu na Asheville dugu kɔnɔ Caroline worodugu yanfan na an ye kuma di mɔgɔw dɔw ma n'a y'a sɔrɔ u ye marabagaw dɛmɛ sɔrɔ. Ne kɔni ye helicoptère pankuru ye sankolo la an ye lakanatigiw ye yala la fana an ka sigida la ne hakili la jaabi ɲumanw bɛna sɔrɔ. Anw ma marabagaw ka dɛmɛ sɔrɔ fɔlɔ i n'a fɔ lakanatigiw walima mairie. Joe Biden ka mara kɔnɔ nafolo min wotera o banna o kama marabagajɛkulu y'a ɲini sariyabulon fɛ a ka nafolo dɔ di fiɲɛ ni sanjiba kasaraw kosɔn maraw dɔw kɔnɔ walasa ka kasaratɔw dɛmɛ yan ni Novembre kalo tile 5 nata jamana kuntigi kalata cɛ.